kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye araba ye juin kalo tile 26 san 2019 kunnafoni labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Haut Conseil islamique du Mali a bɛ wuli ka jɔ la yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ Mali ka basigibaliya in na cogo min na o de kosɔn ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele n'u ko ma meeting d'information ka kunnafoni di kɛ lahalayaw kan o bɛna kɛ sibiri don juin kalo tile 29 Palais des Sports la nin kunnafoni in dira Haut Conseil ɲɛminɛw fɛ kunungo u dagayɔrɔ la ACD1000 la. Kulu min bɛ n'u ko ma réseau plaidoyer et lobbying u ye tile kelen kalanbolo u y'o sigi denkɔrɔ ɲininaw ye u ma 45 banyango u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ pôle économique et financier olu ka baarabolo la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yuruku o kɛlɛli ani foroba nafolo o darakeli o kɛlɛli anw ka jamana kɔnɔna na nin kɛra bidonya in na Memorial Modibo Keita la baaraɲɔgɔnya u ni jagoniya u ni ɲɔgɔn cɛ. Wulikajɔw olu bɛ Gambi jamana ɲɛmaa kɔrɔ o nɔ kan dɛ n'o ye Yaya Jammeh ye a bɛ bingani kulusijala sira fɛ a bɛ o lahalayaw kofɔ dɛ dɔnnibaaw la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan Haut Conseil islamique du Mali a bɛ wuli ka jɔ la yaasa jamana ale bɛ se ka kolo suma cogo min na basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ dan bɛ se ka sigi a la cogo min na jamana ka kolo suma o de kosɔn Haut Conseil islamique a ko a bɛna meeting belebeleba kɛ n'o ye ɲɔgɔnnajɛrɛ ye ka kunnafoni di kɛ maaw ma meeting d'information jamana lahalaya kan o bɛ kɛ sibiri don juin kalo tile 29 Palais des Sports la. Laɲini ye min ye a ɲɛminɛw ka fɔ la o de ye fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana camancɛ bolo bɛ lahalaya min na faali cogo jugu minnu bɛ ka kɛ ni bɔ suguya minnu bɛ ka kɛ duguci minnu bɛ ka kɛ dan bɛ se ka sigi ninnu na cogo min na sigika kuma ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Haut Conseil islamique ɲɛmaa Sayid Sherif Usmani Madani Ayidara o tɔgɔ la a ka dankan fɔlɔ n'o ye Ibrahim Kantaw ye a y'i danna tigɛ dɔnnibaaw ɲininaw olu ɲɛkɔrɔ kunungo u dagayɔrɔ la. Problème tun bɛ an ka Mali nord la maliyɛnw ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ ka problème ka dufan Alahu taala ye maliyɛnw dɛmɛ fɛn caman bɔra la problème yɛlɛmana ka bɔ la bi a nana se Mali centre la fɔɲɔgɔnya bɛ Mali centre la ɲɔgɔn fa bɛ Mali centre la jolibɔn bɛ yen tasuma tuliw bɛ duguw kɔnɔ fɛn caman bɛ Mali kɔnɔ bi n'a kɛlen bɛ ka maliyɛnw bɛɛ lajɛlen sugalaya o sugalaya min filɛ nin ye ni silamɛya ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique n'a jɔnɲɔn minnu fɔra n'u sigira ka ɲɔgɔn ye kɛ bɛn kɛra la k'a fɔ Haut Conseil islamique n'a jɛɲɔgɔn u kan ka baaraba caman kɛ nin baara in na waasa sumaya bɛ se ka na an ka jamana na cogo min na o sigiw kɔnɔna na an ye bɛnɲɔgɔnya kɛ k'a fɔ silamɛw ka nafolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa dɛmɛ kɛ an balima minnu n'a y'a sɔrɔ o y'u ka sigiyɔrɔ bila nin tɔɔrɔ in kɔsɔn baara caman bolo dara o baaraw kɔnɔna na baara belebele bɛ labɛnnen bɛ Haut Conseil bolo o baara ye jumɛn ye ni ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen wele maa ma bɔ maa la a silamɛw ani maa wɛrɛw bɛɛ lajɛlen welelen bɛ maa o maa ni maliyɛn tɔgɔ dalen b'i kunna a cɛ fara a muso kan a denmisɛn fara a makɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen welelen bɛ samedi nata ni Alahu taala sɔnna an bɛ tubabu kalo min na n'o ye juin kalo ye o tile 29 don 9h Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen welen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen fana welelen don an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Palais des Sports la couches bɛɛ lajɛlen welelen don a société civile bɛɛ lajɛlen Haut Conseil islamique ye a ye délégation wuli ka taa nin bɛɛ lajɛlen lajɛ waasa baara in bɛ se ka kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka baara ye ni ka taa kuma fɔ nin kungo min ni nin ko gɛlɛn min ye ni a bɛnnen bɛ maliyɛnw kan ka taa kuma la min bɛ mɔgɔ maliyɛnw hakili sigi o k'a dɔn k'a fɔ kɔɲɛ min bɛ Mali la bi o baara in n'a tasuma bɛ se ka dufan cogo min na o fɛɛrɛw bɛ taa fɔ maliyɛnw ye n'Alahu taala sɔnna. Ale ka kuma tɛmɛlen kɔ limama n'o ye alimamu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye Imam Fodje Sise ale ye farankan kɛ kuma la.
Ouais, samedi passé min b'a yira k'a fɔ tuma anw policiers sigilen don hali bi kuma fɔra yɔrɔ min dɔrɔn an ye ci lase ka taa Kayi ka taa bila fɔ Kidal o tuma fɔ bɛɛ lajɛlen ka kurutu kala salu bɛɛ lajɛlen na masiba min b'an kan a bɛ wuli cogo min na an ka tila ka Ala wele sanji ko fana la o kɔni o jaabi kɛra bɛɛ ɲɛna wa hali bi o cɛsiri kelen de bɛ anw bolo min bɛ komi n'a fɔ an balima minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu fana ka dɛmɛ y'an ka wajibi de ye ma se fɔli yɛrɛ la o nka n'a fɔra fana o tɛ baasi ye so bɛ boli nka busan b'a teliya inshallah o bɛ ci lase misiri bɛɛ ma hali yɔrɔ min na y'a koli ka cɛncɛn bɔ a kɔnɔ n'a bɛ seli ye n'a ko misiri wala kɛlɛ zaria wala kɛlɛ misiriw hali ni juma tɛ kɛ min kɔnɔ ni misiri kɔni tɔgɔ b'a la an bɛɛ lajɛlen k'an bolo fara ɲɔgɔn kan k'an balima ninnu dɛmɛ balo b'a la wariko b'a la fini b'a la komi tɛmɛnenw an y'a kɛ cogo min na an ka hakili to o yɔrɔ la association bɛɛ kan k'i bolo don Kajipa kɔnɔ ko ɲɔgɔn ye ba dɔ bɛ kɛ sibiri nata yenkalo min na b'a kɔnɔ tile 29 a bɛ kɛ palais de sport la ko an ka jija an bɛ ka se yen silamɛ musow ka fara ɲɔgɔn kan kuluba UNAFEM o ɲɛma k'a ja togo la a kumana musow tɔgɔ la an bɛ barika da Ala ye k'a wale ɲuman dɔn k'a fo ka tila k'a deli jamana bɛ lahala min na a degun bɛ anw musow de kan a gwana tuma o tuma denmisɛnninw bɛ to musow de bolo ayiwa sisan ta yɛrɛ sera yɔrɔ min ma denmisɛnnin ma to bilen muso ma to bilen kuma tɛ cɛw ma hali bigaw ma to yen nɔ hali jiginnenɲɔgɔnw ma to yen nɔ an ma deli ka fɛn min y'an ɲɛ la an y'o de y'an ɲɛ la Mali kɔnɔ an siranna an jɔrɔ la an dusu ka sira o tuma na ni Haut Conseil wulila ka wele da ka maliyɛnw wele k'a fɔ an kana kana an k'a lajɛ an bɛ se k'an dɔyɔrɔ fa nin na cogo di ne hakili o y'anw ka baara ye musow ne bɛ wele da bɛɛ lajɛlen ye silamɛ muso fara min tɛ silamɛ ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen maa maa n'i bɛ Bamakɔ komi a bɛna kɛ Bamakɔ de kɔnɔ Bamakɔ n'a lamini an bɛ wele da muso bɛɛ lajɛlen ye ni Ala ye sibiridon jira an kɛnɛ na an ka wele nin jaabi palais de sport min bɛ commune 4 la a bɛ kɛ yen nɔ de sɔgɔma 9h funengɛnuw ka nɔbilama Abubakar Dugure a ye wele bila funengɛnuw ma maliden bɛɛ lajɛlen ka kungo don o la anw ka welekan an b'a lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la welekan an b'a lase denmisɛnw ma n'o ye jeunesse ye parce que n'i ye gɛlɛya in lajɛ i bɛ taa sɔrɔ maa minnu fata ka ca o ye denmisɛnnamaw ye wa i bɛ taa sɔrɔ maa minnu fana bɛ fagali la o fanba ye denmisɛnnamaw de an ye nin alertes kɛ depuis waati jan k'a fɔ jeunesse ye fɛnba ye jeunesse ye colonne vertébrale de ye jamana ni maa don a kɔkolo o y'a denmisɛnw de ye dangan sabanan Haut Conseil islamique o tɔgɔ la Mahamadu Tarawele ale ka kuma ye ɲɔnajɛrɛ kuncɛ jamana in bɛ degun min na bi jamana in bɛ ni fagali b'a kɔnɔ jamana in bɛ ni déplaceli b'a kɔnɔ jamana in bɛ ni baganw jenini sumanw jenini bɛ a kɔnɔ nin bɛɛ ye kojugu ye koyi nka fɛn wɛrɛ bɛ min ka jugu ni ye o fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ yen n'o ka jugu ni nin ye jɔnw de bɛ kɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ an na ka da kan maa f'i k'a dɔn karisa de ye jugu ye fɔlɔ i tɛ acte in lajɛ fɔlɔ mais a kɛbaga ye jɔn ye i bɛ se k'o kɛlɛ cogo min i bɛ se ka fu siri o ka dansago la cogo min o yɛrɛ de ka gɛlɛn ka tɛmɛ hali dansago nin kan kuma in bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn min ye jama ka bɔ cɛw ka bɔ musow ka bɔ jeunesse ka bɔ an bɛɛ lajɛlen ka taa palais de sport an bɛɛ lajɛlen ka taa fa ala k'an tonen ye ala k'a dɔn k'a fɔ an dɛsɛra ala k'a dɔn k'a fɔ an ɲɛsina ale ma ko in yɛrɛ fanba ye o ye sigi yɛrɛ kun ye o appel lanceli ye ala k'an bɛn sawaba ma kɛko ni fako ni ŋaniya na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haut Conseil islamique a ko a bɛna meeting belebeleba kɛ n'o ye ɲɔgɔnnajɛrɛ ka kunnafoni di kɛ maaw ma meeting d'information jamana lahalaya kan o bɛ kɛ sibiridon juin kalo tile 29 palais des sports la. faraɲɔgɔnkankulu min bɛ yen n'an ko a ma réseau plaidoyer et lobbying u ye wulikajɔ kɛ ka tile kelen kalan bolo ko o kɛnɛ sigi bi duɲa in na min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye dɔnnibaru maa 45 baɲango u k'a dɔn k'a fɔ pôle économique et financier ale ka baara ye min ye yuruguyurugu o kɛlɛli la ani jamana foroba nafolo o darakili o kɛlɛli ale jɔyɔrɔ ye min ye o la nin kɛra Memorial Modibo Keyita la u ye wole bila procureur pôle économique et financier ma n'ale yɛrɛ ale bɔra jɔyɔrɔ la k'a bila ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ la cour d'appel la nka o ma bali a kana ɲɛfɔli kɛ dɔnnibaru ɲininaw ye n'o ye procureur Banjugu Jawara ye réseau plaidoyer et lobbying a coordinateur Amidou Tarawele a ye ɲɛfɔli kɛ laɲiniw na an kɛ ale lamɛn.
anw ye ni journée ni kɛ bi ka journaliste wele ka pour que ka pôle économique abi baara min kɛ u ka fɔ mɔgɔ ɲɛ parce que an hakili b'a la k'a fɔ ko structure caman sigira ko ka yuruguyurugu kɛlɛ Mali la mais hali sisan yuruguyurugu dɔ bɛ fara kan ka taa fɛ ni dɔ yuruguyurugu dɔ bɛ fara kan ka taa fɛ état dun ye structure caman sigi fɛn di bɔ a la an ko sisan an ka journaliste fara kan an ka société civile mɔgɔw fara kan an bɛɛ lajɛlen ka fara sisan pour que yuruguyurugu min kɛlɛ cogo di donc o de y'a to an ye procureur wele a kana ɲɛfɔ journaliste ɲɛ pôle économique ka baara ye jumɛn ye a ka mission ye jumɛn ye a ka juste ko ale bɛ se ka yuruguyurugu in kɛlɛ bi journée kun tɛ o ye o b'a yira k'a fɔ ko aw ka cɛsiri ɲɛsin bɛ a kɛlɛli ma dɛ yuruguyurugu ayiwa a kɔni kun ka d'anw ye fantanw ka yuruguyurugu in u ka an ka solution sɔrɔ a la i ko k'u jakoniya ko bɛ ka jakoniya de b'a la k'anw dɛmɛ o ye a bɛ san 4 bɔ bi a bɛ projet dɔ b'an bolo ko amélioration de la gouvernance ale de b'anw dɛmɛ n'a ye procureur pôle économique et financier n'ale yɛrɛ ale bɔra jɔyɔrɔ la k'a bila ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ la cour d'appel la n'o ye procureur Banjugu Jawara ye an ke ale lamɛn mɔgɔw bɛ pôle économique financier mais dɔwɛrɛ tɛ a bɛ komi tribunal min bɛ commune 3 la ani tribunal min bɛ Mopti tribunal grande instance de ko don ani min bɛ Kayi olu kɔnɔna na sariya ye cakɛda spécialisé dɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ créer a kɔnɔ min bɛ i wasa don dɔrɔn c'est à dire que yuruguyurugu ani min ye nafolo tiɲɛko ni fɛngɛ bɛɛ a ka kɛ gouvernement ka fanfɛla ye o c'est à dire agent public a ka kɛ kɛnyɛrɛyew ka fanfɛla ye min b'o kɛlɛ donc pôle économique ni ye o de ye o structure spécialisée don min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o kɛlɛli kan sɔmi kɛra mɔgɔ minnu na ko nɔ b'a la olu bɛ ka taa kiiri pour que olu ka ɲangi sariya ye ɲangini fɔ cogo min na o de ye pôle ye yuruguyurugu nin ye phénomène mondial de ye jamana bɛɛ de b'i jija a kɛlɛli la i fɛ yen koyi an tɛ se k'a fɔ ko a bɛ an kɛrɛfɛ jamana ou bien a bɛ jamana masina na ko an m'an contenter n'o ye k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ tɔw la mais non anw k'an ka kɛlɛ de donc pôle fana ka baara ye o de mais a m'a kɛ gɛlɛya kɔ sinon an nana ye pôle ka baara daminɛ fɔ sisan minnu tɛmɛna olu ye baarabaw de kɛ pôle kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn i b'a dɔn tribunal tɛ fɛn ye min bɛ bɔ ka a ka fɛnw lakali ka caya bon peut-être que o ye insuffisance ye an fana ma mɔgɔw kunnafoni yɔrɔ la mais anw ma formé o la tribunal t'o ɲɛdɔn tɛ kosɛbɛ mais il faut que an k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye an taara mɔgɔw tɔw yɔrɔ an bɔra an ka tribunalu kɔnɔna na an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment o bɛ ka résultat di bi alhamdulillah ne kɔni ne jigi sigilen yɛrɛ don ne jigi sigilen don parce que fɛn in tun ye min a ka ɲɛdɔn de mais a commencera ka ɲɛdɔn et puis fasodenw bɛ k'a ɲɛdɔn parce que fasodenw de bɛ wulila bi k'an ka yuruguyurugu kɛlɛ mɔgɔw tun miiri la ko tribunal de sigilen bɛ tribunal k'an ka yuruguyurugu kɛlɛ tiɲɛ don mais tribunal ye minɛn de ye kɛlɛkɛ minɛn de don mais fasodenw de bɛ yuruguyurugu kɛlɛ donc fasodenw bɛ k'o faamu bi o de ye ne jigi sigiyɔrɔ ye a ye ne wele bi ka n'a ɲɛdɔn c'est k'a wulila kɛlɛli kama donc tant que o espoir bɛ yen an bɛɛ ka wuli k'an ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma yuruguyurugu in tɛ fɛn ye min bɔra sanfɛ ka cungo anw de y'a dilan an de y'a dilan an ka société kɔnɔ wa ni mɔgɔ b'a kɛlɛ anw de b'a kɛlɛ yuruguyurugu ale bɛ ka farafinna k'a sigi a sentigɛ kɔnɔ an bɛ donni min na i ko bi wulikajɔ ni cɛsiri o de b'a to fu bɛ se ka siri a dan na cogo min na ni bɛɛ lajɛlen kɛli ye k'i jɔyɔrɔ fa ɲɔgɔnnajɛ in yɛrɛ laɲini o de ye ka fangaw kɛ kelen ye an fɛ yan faba kɔnɔ kiri dɔ dabɔra a bɛ kiri kofɔ n'o de ye ko kunnafoni bayɛlɛmalen ko dira min ma di a dicogo la Birama Ture o ka fali lahalayaw kan o jalaki o sɛbɛnna donna Karim Keita de fɛ fasiri sɛbɛn kɔn na n'o ye Sphinx ye kunungo tarata juin kalo tile 25 a ko dabɔra wa a jirala k'a fɔ ko Karimu ye sɛbɛn min ladon kunnafoni kolondin o lahalaya kan ko a donna fasiri sɛbɛn Sphinx ani kɛnyɛrɛ arajoso dɔ olu de kɔn na n'o ye RFM ye ni o tigi ye Mamadu Jaje Sako ye n'u ka ma Sax k'u y'ale tɔgɔ fɔ Birama tununinko la Birama min n'a tununa kabini utukalo san 2016 ɲɔgɔn samasama kɔni yɛrɛ kiritigilamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya solinadon jɛkulu filaw ni ɲɔgɔn cɛ nin ko in dabɔli kɛnɛ kan kiritigilama n'o ye juge ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko consignation n'o ye musaka min bɛ sara yaasa kiri ka dabɔ ko bɛ bɛn 20,000 baɲango ma ko juillet kalo tile 3 nata ko kiri na dayɛlɛ kura ye u ka don a dogodogo ɲɛw kɔnɔ wulikajɔ a bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ o nɔ kan dɛ a bɛ Gambi jamana ɲɛmaakɔrɔ a bɛ o kofɔ n'o ye Yaya Jammeh ye a jirala k'a fɔ ko kulusijalala kulon bingani k'o de jalaki b'ale nɔ kan dɛ nin kumakan ninnu fɔra sɛgɛsɛgɛli kuncɛli kɔfɛ adamadenya hakɛ